الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا اتنياري بو ايدي بمنا نه كوربوري سبالي ني مونيو دافرا جومي Ouais. eh mo sabali ani mونيو dafara jume Sabali. ani mونيو jume ede bamara ne koroboro de itam blasra Ah, faut dire ne blasra ça. ay ede bamara Sabali ani mونيو ah mo bi sabali lelo. Ibi ko kala ba ku. Oh Mo mi muyonelo. Donc aller te réagir directement. Ibi ko kala ba ku mais ko fait avec la réagir mo ron na te réagir. O ne fait. ah ouais fait afore ko ni ame sabali ko setigi ko sebi la ka koke mo ba fo sabali kanake iyeremne itoto ko ni ave ko munu akeri la seti boli tsekata iba munu kala kono Parce que seti o le foreign ko sabali ni munu da fara doye seti de sabali bi sabali fanta bi munu yani do re kan ani yani koke yelema mune biele ay wole forani fantan ki munu bi munu abi bi munu munu suga fo ti bolubli ko munu abi santeme otewa bamano gode ko sabali fana ko chama teme otewa aywa nyebo chogola aya famu awa donc ala kan ke sabali baye ala kan ke munu baye ami otewa no ali kana sara au fula ko ni am ko chogola mure bi yele jogoli akaradi eje ay fo ya ako foi ko damandi ko daye gashi ba wono kote da mayne muna iye ay damani fon fembe adamade soro i ka jiratigɛ la a caman sababu a kilancɛ sababu bɛɛ i da la tubarikalla ko i ka se i da la i ka se voilà ka se i da la i ka se i sen na bamananw ko ten i ka se i da la o kɔrɔ i ka fɔta ni jate minɛ se k'i ta yɔrɔ jate minɛ voilà maintenant an b'a kuncɛ ni mun ye ko n'i y'a mɛn hadamaden ko n dusu wulila ko fɛn fila don n'a ma fɛn ye a ye fɛn mɛn n dusu bɔra ko fɛn fila i ye fɛn ye u ye fɛn mɛn o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ mun na e b'i to sunɔgɔ la i dusu ka bɔ wa a ma da la sigi ɲɛ yɛrɛ de i y'a ye soit i y'a mɛn de ni dun bɛ sunɔgɔ la i tɛ nin si ye i t'a mɛn i t'a ye donc i t'i dusu bɔ man di k'i to sunɔgɔ la o ko tuma dɔ la fana i k'a mɛn ka fisa n'i k'a ye dɛ ko tuma dɔ la ko bɛ yen e yɛrɛ k'a mɛn a ka fisa n'i k'a ye o ye min ye par exemple n'i y'a mɛn i bɛ se ka to duti la dɔɔni mais n'i y'a ye a ye siga foyi t'o la a siga t'o la ayi kuma banna yɛlɛma cogo foyi t'o la yɛlɛma cogo t'o la bisimila bi ye alamusa ye naamu mɛ kalo tile 5 san 2022 tubarikalla l'essor kodi ale ye mun fɔ bi essor ale kumana min kan o de ye ko faso ka so minnu bɛ yen ni o ye ko logement administratif minnu bɛ yen ni mɔgɔw kɔni k'u bɛ a kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko 142 olu de kɔni sera ka jate minɛ yera k'a fɔ ko 36 mɔgɔw kɔni bɛ olu kɔnɔ minnu ni o tɛ sariya kɔni hukumu kɔnɔna na o de hukumu fana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fana ye kalo 6 kɔni d'u ma wasa u bɛ se ka faso ka nin so kofɔlen kɔni labila ko n'o kɔni tɛmɛna ko a kɔni bɛna kɛ jagoya labɔli kɔni ye a fɔ a bɛ kɛ gɛnni voilà bamanankan fɔ sa essor ale ka laseli don an bɛ taa bilakaw olu fɛ yen nɔ yira k'a fɔ ko guide forestier dɔ ale kɔni bɔnɛna ani na jaramanakaw olu fɛ yen essor ale ka laseli don essor a yira fɛnɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan mali kɔni ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni bila ka taa togokaw olu fɛ yen nɔ wasa o togo jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ se ka kuma cogo min na wasa gɛlɛya min kɔni bɛ mali kan bɛ wagati min na i ko sisan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na essor ale ka laseli don. L'indicateur de renouveau que la seli est humain. Indicateur de renouveau, ale kumana fɛn min kan o de ye ko Allemagne ale y'a yira k'a fɔ k'a ka finitigilakaw kɔni bɛna to MINUSMA kɔnɔna na nka a y'a yira k'a fɔ ko ngan kɔni bɛ a la nka condition bɛ a la di ka di mais ɲaga b'a la
alibi yani indicateur du renouveau beto ɲɔgɔn fɛ e fɛnɛ kumalen bɛ metali kɛ mali ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɔni taara togo ka olu fɛ yen ni a ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ Abdoulaye Diop ale bolo ale kumalen bɛ o ka wasa gɛlɛn kɔni bɛ ani CEDEAO ɲɔgɔn cɛla la sisan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na alibi yani indicateur du renouveau beto ɲɔgɔn fɛ sisan n bɛ logements sociaux ko hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ ko maliyɛn dɔ kɔni min ni ale sigilen bɛ kɔfɛ ko olu kɔni ka sɛbɛn kɔni k'u ma i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min na o de hukumu kɔnɔna na yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna $15 kɔni perdu nin ko hukumu kɔnɔna na indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa New York ka olu fɛ yen nɔ yelen kɔ mali kelen k'a yira k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma min kɔni kun bɛ ani Faransi cɛ lakana ko ta fanfɛla la o kɔni jɔlen a yira k'a fɔ ko Rusi ale ni Faransi olu kɔni ye ɲɔgɔn lajɛ kɔni kɛ New York ka olu fɛ mali kun kan yira k'a fɔ ko a kuma kɔni cayara kosɛbɛ indicateur du renouveau ale ka laseli don ayiwa n'a cayara a ka kɛ ala ka an ka nafalan bɔ a la les échos b'a fɔ wele a ko di les échos ale kumalen bɛ fɛn min kan ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn minnu kojugu minnu kɔni kɛra kɔ ka tɛmɛ ko an ka olu jateminɛ wasa don n'a nataw la o fili ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kana se ka kɛ wasa jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na les échos ale ka laseli don hali bi ani les échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale kumalen bɛ samiya kɔni an bɛ k'an sɛnsɛn ka don o la ko yala ko wagati kɔni ma se wa an ka an jogow kɔni jateminɛ ni o ye ka taa ɲamaw kɔni bɔ forcé kɔnɔna o la les échos ale ka laseli don hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Adama Sangare ni ale ye Bamako maire ye ale ka samɛsamɛ laseli kɔni senfɛ ale laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko a bɛ laɲini kɔni kɛ duw kɔni fɛ u k'u ka TDRL kɔni sara n'o ye taxe de développement régional et local ye walasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na les échos ale ka laseli don l'indépendant kɛnyɛrɛ a ka laseli ye jumɛn ye indépendant ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ko mali ale ka cidenw kɔni taara togokaw olu fɛ yen nɔ walasa ka kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ mali ale ni jɛma cɛla kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya ali ni CEDEAO cɛla o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na indépendant ale kumalen bɛ o kan hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ muso minnu ni olu kɔni cɛ tora kɛlɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fintigilakaw yira k'a fɔ ko jamana kɔni k'u ye dɛmɛ dɔw kɔni ta k'a ɲɛsin olu ma ko dɛmɛ kofɔli kɔni ko u mɛ a sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na k'u bɛ welewelema kɛ k'a ɲɛsin colonel Sadio Kamara kɔni ma walasa a bɛ se ka wulikajɔ kɛ dɛmɛ kofɔli u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan a yira k'a fɔ Musa Mara ale kɔni bɛ taama dɔ la farakɔkaw olu fɛ yen nɔ taama senfɛ a ye laseli kɔni kɛ k'a ɲɛsin premier ministre ma ni o ye Dr Sogil Kugala Mayiga ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa faso ka cakɛdaw olu bɛ se ka segin yɔrɔ kofɔlen na ale ni fɛnɛ a ye solution dɔw fɛnɛ kɔni fɔ walasa gɛlɛya min bɛ yen ni an bɛ a kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min na indépendant ale ka laseli don ayiwa an b'a kuncɛ ni le Phénix ye Sphinx le Sphinx kodi Sphinx ale kumana fɛn min kan o de ye ko a bɛ laɲini kɔni kɛ fariɲɔgɔnkulu minnu kɔni bɛ jamana in kɔnɔ wagati min na ko sisan ko yala ko wagati kɔni ma se u ka bɔliba ninnu kɔni jɔ u ka to camancɛ fanga mɔgɔw u ka se ka baara kɛ cogo min na Sphinx ale ka laseli don hali bi ani Sphinx bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Sirakɔrɔ Megetanakaw olu fɛ yen nɔ yira k'a fɔ fintigilakaw olu kɔni ye tɛgɛ kɛ maa dɔ kɔni na maa kofɔla a yira k'a fɔ carte professionnelle dɔ kɔni kun bɛ a bolo carte professionnelle b'a yira k'a fɔ a ka baara kɔni carte a yira k'a fɔ carte kofɔlen yɛrɛ ka gendarmerie nationale o élève dɔ de ka carte bɛ a bolo a bɛ ka bamanciya wale kɔni kɛ ni o carte de ye. o tuma o bɔlen don wa filani don wa filani don wa ayi dɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ photo wɔrɔ k'ale ta nɔrɔ a yɛrɛ ta nɔrɔ a la ka baara kɛ ni o tɔgɔ ye n'i y'a wele o tɔgɔ la a bɛ lamɛnni kɛ a bɛ u labɛnnen tɛ donc a y'a dege garde bulu ni fɛn bɛɛ la o ko pôle o baden de bɛ yen a Mali Etienne Yare an ka denmisɛnlama tun ka di dɛ diɲɛ yɛlɛmana ko bɛɛ nɔgɔyara sa ko bɛɛ de nɔgɔyara ko gɛlɛma si tɛ cogo di e m'a ye sisan chauffeur apprenti ka dɔgɔ n'i ye chauffeur n'apprenti ye de dugu taa mobili don dugu kɔnɔ ka apprenti ye i t'o ye tuguni
n'i ye apprenti ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ sotrama da wɛrɛ minɛ na mais ka don apprenti ya la ka mécanicien ya dege ka mobili boli dege ka kɛ wane la o sanga buruna sisan a dɔgɔyara an ka waati la a y'a sɔrɔ kalan école mɔgɔw bɛ di patron de ma chauffeur kɛ o y'i ka patron ye i bɛ to k'ale kɔ ale b'i dege mobili boli la ale b'i dege mobili dilan na ale b'i dege pneu kole la n b'a fɛ ka mun f'u ye waati na e m'a ye sisan n'i ka moto sɔgɔra dɔ i bɛ taa n'a ye u b'a kole i bɛ taa n'a ye fɔlɔfɔlɔ o tun tɛ o dissolution de tun bɛ yen grattoir ani scott col e yɛrɛ b'a gratter n'i y'a gratter i bɛ dissolution k'a la après i bɛ col k'a la n'a jara i bɛ pompe de ta aw yɛrɛ de bɛ fiɲɛ k'a la camion bani apprenti bɛ pompe k'a la fo bɛ dɔn kɛ f'a bɛ kɛ u b'a kɛ tan fo yɛrɛ dɔn kɛ an yɛrɛ a ka d'an ye an bɛ taa u dɛmɛ k'a pomper donc ni a kun fɛngɛra sɔgɔra kungo kɔnɔ u yɛrɛ de kun b'a olu yɛrɛ de b'a démonter ka kiriki k'a kɔrɔ k'a démonter k'a bɔ a la k'a gratter k'a sɛgɛ kɔnɔ k'a datugu comme pneu kɔlila bɛ kɛ cogo min na après ka fiɲɛ k'ala n'u fanga ye ni fiɲɛ kɛrala ka ban u b'a monter après u bɛ fɛn dɔ u bɛ taa apprenti jumɛn de b'o kɛ sisan apprenti k'o kɛ yan i t'a fɔ par exemple ni mobili cɛla kungo kɔnɔ chauffeur to to ka apprenti bila mobili kɔrɔ yan chauffeur kɛ kun bɛ tunu dɔrɔn apprenti kɛ fɛnɛ b'i yɛrɛ ta bon fɔlɔ i tɛ chauffeur ni panne ba belebele tɛ chauffeur ta ni mobili tɔw kungo la abada ale bɛ dɔ kɛ fɔlɔ chauffeur bɛɛ tun bɛ se ka mobili dilan k'a nɛgɛ pour que aw kana si kungo kɔnɔ dépanner dɔɔni le temps que a ka se dugu kɔnɔ o chauffeur fana sisan mobili bolila de bɛ yen chauffeur tɛ yen mobili bolilaw de bɛ yen y a pas de chauffeur chauffeur de métier. Ya kuma sɔrɔ la sisan hali ni projet bɛ recrutement kɛ n'u bɛ chauffeur ta u b'a préciser a kan ko chauffeur mécanicien. Chauffeur mécanicien. Voilà. N'i y'a sɔrɔ mobile taara garage la dɔrɔn o panne ye panne belebeleba sinon chauffeur yɛrɛ b'o kɛ. Apprenti o fana apprenti n'a apprenti fana n'a pɛra n'a a taara permis ta yɛrɛ permis d'a ma yɔrɔ kelen parce que a bɛ se mobile dɔ la fɛn bɛɛ la mais sisan o bɛ yan. sisan n'i taara apprenti ya la n'i ye kalo 3 kɛ ni patron mobile di ma yɛrɛ bɛ taa ko patron ye ɲango ye a t'a fɛnɛ kɛ fɛn kɛ apprenti ya dɔw b'a kɛ 103 104 105 k'a sɔrɔ mobile la k'a sɔrɔ butɛrɛ ma se mobile la sisan sini kɛnɛ dɔrɔn a apprenti bɛ don mobile la ayiwa o de tun accident cayara tuma bɛ k'o de fɔ ye bi ni tun bɛ kɛ an ka waati la mais an ka waati a ma bɛn n'o ye dɛ Bakary yɛrɛ ma bɛn n'o ye sinon o waati tun kɛra dɛ an yɛrɛ n'a ye mɔgɔ mun ye u bɛ pneu coller an bɛ taa u jɔkɔrɔ i b'a dɔn mun kama an b'a fɔ ka pompe dɛmɛ u bɛna fiɲɛ dɔ la parce que pompe ka fiɲɛ k'a la o yɛrɛ ye nisɔndiya y'an fɛ o fana b'aw la nisɔndiya o b'an nisɔndiya kɛ kan bɛn merci